jara sangaranka billahi ne o de fo ngo ne ka horo kamale ko ne ne e sigile yoro ne bi konta kadaka ko ne ne e konta ni niso jani farfon de ne jili bala kadaka ibolo labla ne lo ko ne abarga ye do temelo ne kulo ele ebe ne sofo ne nimisi wasa ko ne ba do e sigile fle yoro mi bi ni niso ngadi i farfon ne de way galabu ga kene kusube ko ne ba do ebe fengene bi ne jili ba ta mu la kale sosa ko ne ngo jeli minerni te kule bela ne le kule la mogo mina ka haramu o bi ko bo de ke wona ba do ne jatigu be jatigi nyina ma jatigi chepmba ba ko ne e bulu fede abarga ye kungo abarga ye bi wa abarga ye shini ko ne jara sangaranga billahi ngo ni kule la horo langulo la o bi comportement mi taga cheba goro segere nyama golo kamalo segere e to lu kenila ko na abarga ye sa njatigi i fuashele no bi mune bila Jilba ina chukuma ya bide etorita kadaka warte ne bulo bi ay kone ijoto goro na do e kanin be kule kile ko warte ni bodo ko warti bulo debi ni kule damine woro e ba fo vraiment Jiliba ijo folo warte bulo bi mais nyamakala ya kule ko ni be bodo ko ga jugu ko ni ko warte mawo o bi ke todi Jilba fona ke do re sare sino bi tro chugo yati kone jeliya kone na juru ta la de ami wati na se be bodo jamana nga gele juru se ka do mogola sta fieu parce que ni ye juru do mogola sta asrali bi de baray chiye yera la juru se ka do la a jate mine ngone de jeli minerni jeru ko la gale ni billahi ne la yedron sa atan sa be fon duguma era ko ni nyambala sa kone na je dron mu parli ke to nga finu to ya nga sambara to e kon ba do ka fo jetigo bele bolo be mbaba de kone kana so aka fimo ko sama ka tla ka fimo ki mene kone no fora horon kamal mo dro ikele barga bani kone ba re barga ma banza billahi kone ne ba do de ale barga de e cheba goro de japma ba kone e tison kan ke fiu sabali ibule ble ko ka jeli miner ni yoro damo ngata na nga de mayala sabali koyi kone ajate mine Jilba ini cigan tan kan mais nya fiye chugo mina anga to do wore la kone no kon ba do ni horo kamale barga bana wallahi hala ba fo ka bi juru ledu ta ani nyamagala kamale oche nga ote bashiye ni kon ba do aye fawtanu ke be ba fawtanu billahi ni ko le tanu ko kiye mais kule ebili sigi yabi ko ebili jili minerni ko kofe be dumba do nga fo ko kule ka jugu banga wulo ki ka jugu ne bi kule minge manga bi bo safe manga bi bo dugumo na barga abibe ma Umaru ini sogoma mse rasira kurbasi tila basti alaka tile herata amina alaka demauke amina alaka garsako funi amina ya rabbi alaka yiriwauke amina alaki son amina ki son baka alay amina se alaka duwo amina ya rabbi alaki yerema amina alaka sawi mo amina ya rabbi ye demsini alaki ke mokorobai amina Umar suro ne sunogora koy nye sunogo sugu do danga akabo hakilima abike tugodi mado yoron yere a pushon jariye kojugu ni gafsa na nga yoro don yene ma o kuma dabla yoro ni san manana dalibi yesu no kotima jibeto ma yene salon be kay jisoli ni fon ni ntese kasu no ko foi suro koni la fiera pe wallahi ni ga jisoli ni abbe bane pep Umar ndalembola nyere kuma ga yoro were nyini yoro mi fana kai ni ni me komo ko masiga nyana wojuna o de lan yele mana me nala ma basige me o bolbolu fana na no nyana bola do amita ishenge ay ilafie ame watini kenina sisa nyere bado ambe watini na sisa sorote berebo ika bara ko fana ibe ka bara ke me dondon de do kana perse uma yame fuka tafo ko yi halala ta soro Umar jarane koy mai dasera mi masisa halala tan yere de nyonte al sai ga do oke bado ebo soro na ya halala ta soro dongo ma abson ageni sonja bayre wallahi o basoro mburamso na lendo mbe kontan wala ko jugu o te basi meta dugu kono kana na ta dugu kono na ala sona
ala ka taa ni ka segin nɔgɔya Amina. ala k'i kisi bamakɔ gɛrɛ gɛrɛ ma Amin, amin. ala k'i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma Amina. ala ka suguw diya Amin, ka amin. garisɛgɛw foni Amina. se Ala ka dugawu. amina amina ala k'i ni ka patron kan bɛn Amin, amin. se Ne ba kɔni bɛ se dugawu la sa. wallahi fo n ka dugawu k'i ye dɛ nse Ni 2000 in minɛ i bɛ o kɛ nasɔngɔ ye. Maru i b'a dɔn kɛ sisan e wari min di ne ma o ma ban fɔlɔ Ayi ma. wa kalo fana ma sa fɔlɔ a ye nin bila i minɛ, bolo nin kɔrɔ minɛ. i bɛ taa sɔrɔ problème dɔw bɛ sɔrɔ i bolo sa e yɛrɛ ye so in ta a dépasser ka ca i ye min di n'a banna dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna Ok, o tɛ baasi ye. ala N'a banna dɔrɔn i bɛ kuma n fɛ, i y'a mɛn? Awɔ. o bɛ diya n ye N bɛ na fɔlɔ. na ala sɔnna ma ala ka taa ni ka seginw nɔgɔya Amina. nse Ala ka tile o la yɛrɛ. k'an bɛn Awɔ. Cousin, Oui. mun mankan tun bɛ yan? Jeliba de bɔra yan sisan dɛ. O de tun bɛ kuma na yan. Jeli ninnu kɔni hali ni fɛn t'u bolo f'u k'i fasa de da. N t'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ ka kala sisan koyi. A banna dɛ. Cousin, walayi nouvelle duman tɛ n bolo bi dɛ. Cogo di tan? Ne terimuso Ami kɛ, e hakili t'a la. Awɔ, n b'a dɔn. I b'a kalama ko Ami taara furu cɛ wɛrɛ de ma. Ko n'o fɔ n ye dɛ. Ne yɛrɛ kɔni dabaliya banna dɛ cousin, fo ni yafara n ma. Ami sɔnna k'o kɛ. A ko yɛrɛ balila ne yɛrɛ la o. Walayi. O de y'a fɔ ko mɔgɔ man kan tɛ ka da mɔgɔ la quoi. Ami m'a ka kɔɲɔko kuma fɔ ne ɲɛna. Worotila ko kuma a m'a fɔ ne ɲɛna. Ne ma bɔ fosi de kalama. Ne bɔra min kalama dɔrɔn ko Ami furula. N'a fɔra ko ne ye n ka nin programme bɛɛ tracer n'Ami cɛ. O ma ne sara dɔwɛrɛ y'a nin kɔ. E b'i ta de dɔn kɛ. Ne mun ni Ami tun bɛ ɲɔgɔn kan nɔ. Su ni tile. Tile tun t'an fara, su tun t'an fara. Ami taara a ka cɛlasigi kɛ. Hali Ami m'a fɔ ne ɲɛna ko kɔgɔ ta y'an fɛ yen. Ne yɛrɛ ne dabali banna walayi. Cɛ bi adamadenya gɛlɛyala dɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ nin ko in bila da kelen min na la bilen. Cousin kɛ, Ami kelen tɛ muso ye koyi. Halisa i ɲɛna kala. A kɔni kɛra togo o togo, muso ɲuman dɔ bɛ sɔrɔ don dɔ la. N ye min fɔ an bɛna lajɛ tantɔ sinon vraiment Ami ka ko de tun ka di ne ye sisan mais n'a ma ɲɛ a yɛrɛ nin jogo in ta ka ne sɛgɛrɛ vraiment ne yɛrɛ tɛ cousine i b'a dɔn min bɛ yan an ka muso ko in bɛɛ yɛrɛ de dabila tan pewu fɔlɔ. Cousin, o tuma na i bɛna to ten i tɛ furu wa? E yɛrɛ kɔni b'a dɔn e âge sera ka ban. Musokɔrɔba kɔrɔla. I kan ka muso de ɲini koyi. Min bɛ musokɔrɔba boloma dɛmɛ. Halisa i ɲɛna kala. A kɛra togo togo kɛ. Muso ɲuman bɛ sɔrɔ cousin. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka muso ɲuman don i garisigɛ la. Amina, o bɛɛ n'a ta a ka taa dɔɔni ne ma parce que nin ko in ne dabaliya ban koyi ne kunkolo chauffé na. Cousin, Ami ka ko bɔ i nin kan. N'a ma ɲa k'a ko kɛra tantɔ. Nin bɔ i nin kan yɛrɛ de. I y'a mɛn wa? Anula. nse Janaba. Gamza Somɔgɔw bɛ di? baasi tɛ yen nɔ. Baasi t'i la. Somɔgɔw bɛ. Marhaba. y'anw fɛ yan. Awɔ kɛ. Ayiwa sigiyɔrɔ bɛ yen. Aya. Komi n tɛmɛtɔ tun don, n bɔra n terikɛ in fɛ yen. Basegu. N ko n bɛ tɛmɛ an fɛ tan, n ko ka foli bila i la. Ne famana k'i ye o. O kɛra. An bɛ sigida la waati caman ne famana k'i ye. Walayi. Kɔni baasi tɛ yen. Walayi alhamdulilayi. Baasi foyi tɛ n na. Baasi foyi tɛ yen. O ɲɛna. Nse. A kɛra fama ye dɛ. A kɛra o ye mɛnɛ. Nse i bisimila. Asaha. N'an ka sigiyɔrɔ d'i ma yen. N'an ka dɔɔni sigi. O bɛ dɔɔni sigi. I sigi. A kɛra fama ye. A kɛra o ye mɛnɛ. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulilayi. Kɔni baasi t'i la? I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ n na. Nse. Ne yɛrɛ kun kɔni baasi t'i la? Walayi baasi foyi tɛ n na. N bɛ yan nɔ. Nse. A kɛra fama ye. E bɛ dugu la? Walayi alhamdulilayi an bɛ yan nɔ. I bɛ yan? Baasi foyi tɛ n na. Komi n tɛna taa yɔrɔ la o. N ka bɔli man ca ten. N tɛna taa yɔrɔ la. N kɔni sigilen bɛ so kɔnɔ yan. O bɛnna. O bɛnna yɛrɛ de. Awɔ. Jɛnɛba.
a bɛ waati jan bɔ ne ka jateminɛ bolila fɛn dɔ kan kabi ka sotigi banna a mɛnna ne kɔni ɲɛ b'i la ten sigida la anw cɛkɔrɔba dun ka ca ka n'a ye k'e bɛ nin cogo la tan ka n'a ye halisa e n'i denkɛ de bɛ si o fana kɛn bɛ ka ko dɔw fɛn dɛ a kɛlen don ka ne miiri diɲɛ bi nka ne tun fɛ ka kuma dɔ da yira e la n'a ma k'i ma baasi ye. Bamusa. Awɔ. Ayiwa n b'i lamɛn. Juguman tɛ a kɔni tun ka di ne ye o y'a ŋaniya fana koyi a kɔni ka di ne k'i furu siri. Awɔ. I ye kumaba fɔ nin ye bi dɛ. Awɔ. N kɔni ka jateminɛ de boli o de kan. N ye kuma mɛn nka an bɛ waati min na bi n tɛna se ka jaabi d'i ma. Jɛnɛba kɔrɔtɔ ko tɛ o kɔrɔtɔ ko tɛ an bɛɛ bɛ sigida kelen na kɔrɔtɔ ko tɛ n'i ye jaabi sɔrɔ don o don mɔgɔ bila ka kuma an fɛ. A bɛ waati jan bɔ ne cɛ fatura n'o ye Adama ye a bɛ san 10 bɔ ka na se bi ma cɛ ma ɲininka k'a fɔ ko mun b'e kun. Ni e nana ka furuko kuma fɔ ne ye ne cɛ ba ni bi cɛ n ma don ko wɛrɛ la ka d'a kan n denkɛ in kosɔn n kana na maloya las'a ma sigida kɔnɔ o kɔnɔna na ni e nana n'i ye furuko kuma fɔ ne ye nka i bɛ waati jan n bɛ n kɔnɔna miiri fɔlɔ. N y'a faamu problème fosi t'a la presila ko tɛ o an bɛ sigida kelen de la n'i ye jaabi sɔrɔ don min na i bɛ mɔgɔ bila ka kuma an fɛ presila ko foyi tɛ i hakili jaga bɔ hali bi. N y'a mɛn. N'i kɔni y'a mɛn a diyara n ye e yɛrɛ ye sigili min kɛ ka ne makɔnɔ sisan ka ne ka kumakan lamɛn vraiment o diyara ne kojugu nka an kana kɛ komi denmisɛnninw ta e tɛ denmisɛnnin bilen ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin bilen an ye mɔgɔkɔrɔbaw de k'a daminɛ bi k'a ban sini ne tɛ fɛ u ka yala i y'a faamuya. Ayiwa n'i y'i ka kuma mɛn n'i ko ten n'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. Amina yarabi amina yarabi. Fɛn o fɛn an bɛ Ala de ka bila kɔnɔ ni Ala ye fɛn min latigɛ maa ye i b'o de ye tiɲɛ. N'Ala sɔnna ma. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amina yarabi. O tun ye nakun ye n ko bɛ sira ɲini. Ayiwa k'an m'o fɔ Naamu. sira b'i bolo. Bamusa dun nana ko ale bɛ ne furu siri ne yɛrɛ sigilen mɛnna o a kɔni ka di ne ye n'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. Amala